kono kaya. Somo ya kasi kono kono nalene bubo kono. Beli beli jaba yara kono kana yawa. Kalanda ni laga bene dongo. Kati danga jruba kono kadere kaya bubo. Muda danga jruba kono ne mangane badi awadini. Kono ya krane kono manganja awadini. Kadere jabate kono manganye kalanda ni manganja awadini. Donzo meneke paroro donzo kila ben. Soma meneke paroro soma be kila ben we. Zengule mwana parola zengule mwana be kila ben. Kono fale meneke paroro kono fale be kila ben badi awadini. Kadere jabate kono manganye kalanda ni manganja benedongo. Beli duguti beli kadima. Ela da nyamogo beli kadama. Beli jagoroba ne polen doro mule bengawe. Demzani mabagoro kono manganye kalanda ni manganja benedongo. Kono mangane bajawadini kono wari jagni bade muni mangane kalangani mangane jawadini jidira kono ma brega kono de kongana tebe ga bele billa ya baroda bulle baba de ngone kane Kuni wale to wale te ba janjo kan ne buluda. Kadare jabate ngojina ule gam kalanda ne manga bene seko. Rakai. Koja de koyasa kwani ngani bulu. Pega ngone jina gawa. Bana mangane bana solo mana. Pega kanu kadere ayan kalamina. Kotugo. Badam wajina ulega. Kadare jabate wajina ga konanya na gande de wala kana na korobalo konenga de bolo kadare jabate wajina wule ganye Pega mone kono wajina gayo kalanda ne magande de wala Kenala magorolo konenga de bolo Tukuti gani magoroba masavareta konya wajini ala kare pamore ala kare maga maga
Yele mane masa de la eboy. Adromano, mama ala kale masa masa banandala. Ala masa ya de kanya. Masa me ya zangolo down. Tugo magoro tama ala. Masa me ya tazuma down baba. Masa me ya jizuma down. Poya. Ele mane mazada alai ala ka boye mole le nani ngone boso ne kongo amasu kole ya ka dere bolo ko nyawa de karamo ko pene wane pene sero mole ngoena na kala na mina aseleza le nani ngone bo nyama ngona tamara kele kanu sero barai ko be na tomando ba jawo de amajina ngame nani ngone ko anya dala ala le masaira me ange madame ya kumbe una bange madame ya zedigida madame ya jaza badola bange madame ya tawodigida Parajide nizo ngone ka banye domo jabarado ala le mazaire nete yafo ala kere mazaire maza jen ala ka bu na ni zuro abo mane la ben ay ko ne ben amajina nga maza solo anya dala ala kere mazaire nete yaba burkina ala kere mazaire ina mane mazaire dala Mawajumu dama ala Madame kena madola bange Madame banaga benegomo Madame baloge Madame sayage dinyo Mama ala kele mazai mazai banandala Esukule Angora TV Mama ala kele maza aruna maza ndekanya gola madame ya tetu bange Mama ala kele maza banya abula benawa Sanyala manebe abuka sanyala manebe ta Kora badare kunye leso sanyala masele sada Kuninga nebolo nibeta abuka
Amasabu mone ganga derebolo. Kefoba ye sabuye. Kote kene sabutera. Dazena ndo venyo bola. Toma sisi venyo. Sabolo kare va venyo bola. Bokina venyo venyo. Don't not do a venue. How was I going to get a venue when it was my? I'm going to get a venue when this. We're going to do a more venue here. What time is it? Venue when you watch it. Bobokonaya, venue in this. So all over, but when you go so. Yeah, when you want this. So go look in the venue over Bola. Bobokonaya, venue over Thomas. Ah, venue over Bola. The venue on this side. Menalo, I did a venue on this. You know, I'm not. Venue, she do hello, Venue, Thomasito, so Gina and Bolai. But if you need Gina Bolai, then you got to a Venue, Ebola. I have to Venue. Yeah, so you know, Mola. Lamadena, Venue Boga. So go over, never Venue on this end. Can I get about to say anyone watching a Boga? She do well over Venue Boga. Does anyone back at Venue Boga? Let's go there, Venue in his river. Lamadena, when you know Mola. I don't know what I do. Yeah, the barrel, you know, some of these don't unite in the rubber. But I got the one, I got the red and Jama. But I got your name, go back up for him. Some of the Venue Bola. Some of the don't you know. Bobokona Tomazi Bolona. I'm going to say, Gomo Yarama, the Ruben Derive. So, Pujira, I see Gerardoma.
manalo ya to me. Bobo kone ya. Ane ma habla lo ya to me na de. Ane ma manalo ya. Na bala drisa ane mangana lo ya jawa menade bo ga ya jem la jenni se ane mangana lo ya jawa menade grande grande wani la brava di ni se go la manda ane mangana ya to ko mena wajina di baba ane makina la ya to ko mena ne ka so mo dire de bo ane mangana ya to ko mena ye te ba ya no be ane mangana ya to habla de nitu anena mana ya to omele ko tuma tengal la yire ko do anena mana la ya to omele para kaji bobo somayala anema putalo ya to omele Jenya ganya debul, ane mangana lo ya to me molo. Ye ngone kan. Prega ngone kone kan ane mabanga lo ya to me molo. Kawatini ajiro boga. Adawda, de mazaba ngunenga metala, mana pentara. Yeah, ganya metala krama dawda. De mazaba ngunenga ni bolo, ajeba ko ne de sabat. Sabat jara krama dawda metala. Nisu ya de bola bela soma mande akonya soma de bele dawda dabila sabandiri ya mone kame jabran dawda sabandiri ya kirofo mana banda Running the very beginning, whenever I'm going to go down. Papa Jam, Jenny Zelboro. Siri Mama, Siri Mama, Siri Mama, Siri Mama. Yes, sir. Yes, sir. Oh, Siri Mama. Sirima malo dawda ya sirima malo tamata bawe ayo yo tamata bawla nebe wo yo tamata bawla ya pranda dawda ne kera tamata bawe so tamata bawla ngoy wo yo tamata bawla ya Maya waya tamata baola
Jabran Dawda Legera Tama. Oh, Rakamade. I'm not going to lie. So, do what the fuck? Nemasraka Colemo. Gina Jukutek, Lady Gina Layo, Jukutek, Lady Julia, Raka Colemo. The Dola, Galona, I don't want to back in the Dola, Galona. You go, young Mana, you know, Simo. Nicoye, Somae, Somayamuni now for you. Nicoye, Genetic, General, you now for you. Nicoye, Jemacordi, Nanaje, Jamuni now for you. Simo Sankale de Mana Sayago, good you for Nayago, Sanfila de Mana Sayaga, Imadiaye, Sansaba de Mana Sayaga, Gio for Nayago, Sandan de Mana Sayaga, Inediamanoye, Sandro de Mana Sayaga, Gimadia Devo. Majanga soon, Gangajanga, Aladeli, Alale, Masadio, Masaflete, Alatulungo Namlamana Avaman Namo, Jambekma, Paradongli, Sumuri Namonde, Kamale, Majidan Namo, Namo Manga Mandauda, Parasupula Bamben, Ganes, Mafe Digima was over this mother. Danevende, Banen Sama Bay, Danevende, the woman of Monafene, the daughter. It's a lot of blend, the blue. I can't just grab a mother. The friend of the Drummond law of my singular of the Drummond law of my Sabato of the Drummond law of my Septic of the Drummond law of my Limit of Maloye, Nekmana Zelani, Makuma, my baby in air for a Monday. Dauda, the yellow Zelani. No, believe it. No, believe it. I've been frugal, I've been frugal, Jamadala Ramaja, I'm the Yami Bulletin, the way I did it. What you put it at La Harapula? No doubt. When there's so many around for you, I knew what I penny for below. I made a man dream about the young one. What I do with the private in the view that you would I can read you and you're not going to win it. I think about black and neck. So many at the Kumai, so many at the Yeramayade, so many at the police on it, so many at the Shepherd Papa Quarter. Never can into my meal labo. She won't never have nothing yanabo. When so many are out for you. When make a branch in a gold out for you and give a man. Daura Traoré Sikaso Dangele Mobila Habite Mobila Jerfa Momi Ela Yigere Jafren Daou Bagi Mode Damasa Wulande Damasa Wulamba Trama encore de Fentila China Chaman Tenti Chaman Fie Ni nyoni bi athletic demseni fitini dola o joniye Mama no jelo mode o joniye foto to so ba mode o joniye asigile fle Burkina ni Maliche to mane Gambi demseni fitini ma asigile do femi ganye magara la bitaki ama Traoré China titayro ja tuguni mu flene Belleville ko na doy mi joni ko fié d'après nous faut asigile fle Belleville ko na Geri Tamba Suina Traoré Jafran tigi ci amé menebo
Jafrenti a commune. Attends. Monsieur a mis quel cas Jafrenti tient le marque. Et venez donc. Jafrenti a commune. Jafrenti a commune. Venez Jafrenti d'Aoudaï. Naga megoro masama bon korotira be ala ko tala ala marmana kora Jafrenti ci ko mi bambo ne Dauda ne Jafrenti Dauda ko foi ka marmana kanta ah che abi akawa bi Jafrenti ta fo bi ne mata ma ka kene kan bite ne de Jafrenti Dauda Jafrenti duru le bi ne fe kene Jafrenti duru le bi ni duru le Jafrenti duru le bunyasi aworo na modo tesera kala ka dima o ya woro na ne Jafrenti bi boni fo bi wa tanti ma wa tinki gelba ma amitasi ay mi goro dia Silva kwa beti fore ay goro da kwa beti ati ta don doni bena la utana che somo wuru mane no de somo ma chane aha ta don don wote ya duni gere ala bu kala ya watai none Jafrenti fenya yo Jafrenti million dia mais Jafrenti million dia Jafrenti million dia Jafrenti woro de bin fe nere turu kusri wa woro na madere desera tara katati ma bibe feso abimbalu abimbalu ay folike akana sira ka fuka folike abu de an wele an ba kun kora tafara ne Jafrenti Dauda de afa Traoli abare Bakadari Jafrenti batigi Karamɔgɔ Dauda Traore Sikaso Dangele an bɛ nin yɔrɔnin hakili to o la batan k'a di gonifɔnw ma o tɛ baasi ye nka animateurs jɔlen don médiaw bɛ k'aw lajɛ a ye bɔ mun kɛ anw ye su in na Jafrenti ko la an k'a dɔn ko Jafrenti aw bolo sa anw nana an ka muso ka nasɔngɔ ɲini yɔrɔ tila wa tiɲɛ de bɛ k'aw lajɛ nin waati in na ni aw nana ko 10,000 dira kɛnɛ kan ka sɔrɔ animateurs ma fɛn ye ne ma taa ni Jafrenti ko bɛ sɔn ka wolo tiɲɛna dɛ bi ni ala cɛ. mi wa mugan d'a ma aye mangan sumaya doni aye mangan sumaya doni ala telefoni ya kabla mo ya to balu ko soma français na fale de aye da so jine baba na bete an na yin su France ya aye tegere fo Jafrenti Dauda Dauda dita ma kere kanya afuba krete so wa te ni ndo chapia Idrissa ni Idrissa ka kere ka tema ta mo ga fo Idrissa ka fo Jafrenti fondo ni tare na boro ma ta Jafrenti ga so wa dita fara me Jafrenti bi ne fe Jafrenti woro ni bi ne fe ne Jafrenti ni bon folo ka bon fo ka mana kan da bla war ban fe ma ta se bon ta ka ta ke ma ni to mo so ye be jani ala sona baraje fo ite na fiya na fo bala wa bwana aya wula ka telefone ne war na mo kana na fo ko bala ko ma le telefone ta kana da mo kana na fo ko galo da ana da wa ana da allo wa mu ne ya dama Jafrenti ya dama Siga dala ni Jafrenti tigi Jafrenti Dauda Jafrenti ko bɛ ka taa bolisɔn bɛ ka taa diɲɛ kɔnɔ ne y'o de f'i ɲɛna n'i ye boli ta diɲɛ kɔnɔ ni de k'i ja i ɲɛ n'i kɔ la bi ni ala cɛ ka boli ta ka sigi maa ɲuman fɔlɔ nasɔngɔ den la bi ni ala cɛ boli boli ka taa misiri kɔnɔ alaw kubari ka bɔ fɔ a la i tɛ sɔgɔ bi ko sa ba mugan cilen animateurs ta don a bɛ kɛ min a bɛ la ka nin sini o i tɛ sɔgɔ. wala Kadera i bɛ muɲu dɔɔni an bɛ micro di ma an bɛ segin ka foli lakɔrɔya ani ka di nabaga kelen-kelen bɛɛ ma donso ni ani donsoba ka bɛɛ fo an y'a fɔ ka ɲɛna su in na diɲɛ bɛɛ de bɛ ka anw lajɛ yan su in na ka
a sababu kɛ Togola TV ka bɔ Abidjan Agnama kɔnɔ Loni Media ka bɔ Burkina Faso Banfora Bulonba Media animateur Dogoro Fuseni ka bɔ Worodara Kene Ablaye bi yan Soma fɛn bi yan Doso fɛn bi yan ka bɛɛ fo bonya ani karama kɔnɔ hɔrɔnya ani danbe kɔnɔ su in ka diya a bɛ somaw de bolo su in yɛrɛ ka goya a bɛ somaw Duma président a ka di ne ka wuli ka jɔ association de Duma voilà bismillah ni ale tɛ maa dogolen an bɛ micro di Kader ma an ka tɛmɛ ni ko ye Jangan doyan lo ni mga jangan manja, bobo na mga blasoma, bam na tengah bola. Sama jangan doyan lo ni mga jangan manja, bobo na mga blasoma, bam na tengah. Mereka yang bola punya blasoma. Toma jangan dikit doya lah, lo ni maga jangan dengan manja. Bapak si mau habis juga, amat nanti bola. Bapak jangan dikit doya lah, bapak si mau Nico, Yanama, Rahawa.
Somai baru bertambah manfaat dari bulu. Bari ini nanti antara hati. Baru bertambah manfaat dari bulu. Ablas semua ini nanti aku nafita ini jangan jalung lesimo. Nak kau ni kalan dia dah. Kami memang menegura Burkina. Semua ni tak boleh follow ya ablas semua. Kanena information ta to wasango ka dai gola simo kanena gadema da ka dai gola simo kanena kungo da ka dai gola simo abaraka digela ne jabe fogona abla subena ka korba ya don ne mo dos na mo de ne nya sura de nya na ya sama ko burkina abla sama e ka sama de abere Eka soma de politiki, eka soma de namarato ya. Ele perio bo soma ya la Burkina. Eka le diga la bibulu. Wani bolo la bibulu. Yiri la be kono mandi boro bo hape. Go. Wasa yelama na pana kono fala ti grupo duri. Ikan biasa orang terus buat tangan mata so, mana macam. Apa katanya mana kadari? Apa yang buat jalannya semua. Kau mesti benar korban dan negara dia perkara ni. Mereka ni mampu perkara kalau kata sih. Kata nak buka boleh. Abla yo. Mereka kata punya kale. Ni kau fatu mana mohonnya na. Na tu ini le cukup fana nambah perkara tu ketujuh. Abla yo, eka cebe na fana negara sini dile, mana besi na toko mana? Aku nama, kita lah kabel lah. Kada duduk lah no. Amadigi ikatu ka able toro, able no sepo ke doriala. Abarka domi janyo beke udomo, abarka budufala pele nyenye patang budufala manani. Shuna ya en belbil de ala ka avoka tandodu me fe ki ci ka laje bi e ka kodo kira ona ki bolo no jumadu bar abarka iye janjola domine ka furu be ke de kera soma folo yi ka do ordra ki na ne ku nawulu ablay soma ya te ta belasa kada de kando fo aminyo so shuna te mi e dans ko Karena itu soal ini ko gambar kusse. Kuma dia lagi fure dia lagi. Abla mikro di jeluma. Mikro itu soal fone ada kuma. Kau sampai hari ini mau boleh. Kita ini nggak bete. Mais en frère qu'elle a bela jelifu. Abla sama tu dani kala ini. Ne mau kerana mau le. Kadang mau kerja dua me kata dok. Lalu kita balik kau. Dok asal kita ni kita kerja lah.
on l'a lancé les faits. Ne continue à aller. Il va faire pour un effet bi. Tena. Mais clandé do le co. Kanana mais amene et tobo do wele foina. Ne fana soro yoro do la fana ganga na ka se. Kombe mana. Ne bazende on était na. Kramo ne ko magaje. Ba normal do ko na. Ale fana vai le but do lo. Normal lo. Vraiment. Faut dégager de l'eau. Baro ko. Ne mo ko so. Ale garde le chene. Comme Canada on veut ça. Yae, oui Canada on va sonner follow. Na banane mo be ke na mo be wa. Ne ra be kana kana. Tara follow. Angar de Ngena ta. Na tara follow. Na menga do so pe fo ya. Ya ti baba. Komba fo. Da fin lo samara gi. Na fa di sa. Ba fo ka da so ka ni ko. Na matare mena do ni ti na. Wana. Ai abu sanda. Abu Jawara Nizu, Sayana Maledieta. Kalambrandi Nizu Aguyo, Sayana Mafoleketa Dara. Nabatu Wujamana Jenny Surabaro, Azalia Denge. Mama Frankelino, Emanagano,
kama kenge Nesile abu manyina mamana Kalambulan tigi abu Drawara nesura baro Nesile Yeah, jabara mabe Bobo kone nzela nesile abu mabolo maga Otomani akaramange nzela baro nesile abu mabolo Kabruke nesile baro nesile Kena keramaja bodoh itu, tidak keramaja itu, orang nak saya mana, pentingnya mana keseluruhan, ada muda. Mana keseluruhan tiga ni surat baru, mana kerja ayah sekolah. Madro tiga buat orang ini Surabaya. Travel macam nak jai kafu, di mana kan mana berada. Mereka yang konon kan ya semua, susile berada penyedang. Ye jabara mabe, susile berada. Aku yang mana kerja mana bukan. Kau ada enggak kamu? Aku yang mana ada ulila. Namaste Pak. Amana kasu noro. Amana kasu noro. Kuliah. Perjalanan kono kan ne kadang-kadang ne yang mana kan pet. Ebe dugu agu ye ni mama marase ni ne ay manaka suna wala ya ga donya na so bara kali mo ni so la baro ye ma ju da ga ni dongo ye de bara na ben so sele bara na beni bara abo trawra ni fe ye de bara ma be ma suna wala Ina tigi bab nesura baro emanya ngone kampani dong Perjena kono kana ya kadanga nelang ngone kan ya wadini Ini
Negolone, sobara karimu diye. Berakanya kono bifo, mote jufo. Karimu, emaja fo kamewe. Sabara lani madebena. Doni de bega zo fenye yapana, karimu wade bembela. Jama bega sabare. Parola jaman no hombre gonga we karamu hombeno anu ka bele ala yoro pare mo ka be kan fa ta yete o ti wa ni karamu ne kan wo san fon di san ben fon do ne fa ka bo fa ti mo wai Burkina français bodum ka mo da ba mai ni sura paro ni ne karamu ne bula ka bo so bara Nigga do bless you, bara. Nigga for the boy answer la fana. Against it that about so bara ka binan la jabu bo kona ya. E boro. Sura bara. Gare mo. Tenengo kono fi. Amole pe kare ngapali te teli. Tenengo kono fi. Pade jara kore mene te teli de. Senegal money fee, but they didn't will Monday. Senegal money fee, to what they never will Monday. She won't be there. Because you can get down, I don't get more than your foot. My fair, I don't, it will close on that. But on him, I've been a little. So I'm going to morrow, whatever I'm going to panic for fair, Duniana. Sampai teman sanduri mabok lapor mereka nak boleh tipe, mafuru cuma kini saya teh kau juga kan. Saya kalau makan ngahurut deh, kakorot deh. Karena sate ini mapengla. Kare mau jam. Neki serap nama bola. Buktinya na, kajuran nama Yesus watara. Apa sobat yang kurai? Mana macam Yesus watara? Sabu tinggi Yesus watara. Asali apelende Yesu nanaja asobara ta mapongono abraga ta kakelempe tojenyomo o parane mina abine kono abi alache kasara ya brahma wele ole pe barnyo ondoy jeni zoro sarabula odo andara sana kenaka Yesu baka sana kenaka janjo minge o jala kono na mawule oloni be degelene ay nyamo zoro tugone Boko na yani ne uri nina ne ule kan la mama fa ya ka pe kunya me be fon karemo che adot la mora na dunia tila bana so bara karemo so ma adot la mora na dunia tila wadara karemo se ko adot la mora ne se ko tila bana ele ne se ko e se ga de mina Ayo masuk ke kamar flapor ke atau betul ini tokoh zaman ke, halo, mereka semua nak kaderi, terus semua nanya suruh jawab bola, bojarannya, semua nanti meninggo, ya mereka mengusila kaderi, terus nanya suruh jawab bola, apa nak, kalimu, koin dailah, orang tu meninggo apa nak, mereka tu tiga dah buat ini apa nak, mereka ni kami tak mulu apa nak. Ni pejaman desa polo kare mo ja baraganye somebody de capri celebrate de capri lida besba de capri ni nyuma ga nasra ji goma bidira wani de capri da kare mo ja baraganye kuy como so bana ga korba ya doni kenet ne clean time mo bana go be kana ga be ga wuli mo nani na balati keleni ibe ani be ko kelente ebe se wal medisi londi para lahara abe para nya kuna ya na prote ni lahara abe para nya kuna ya joji son lahara nya kula ya kadru di lahara nya kula je adi ke lahara nya kula
Marimo, Jama Benati, Efla. One player at the Canada. So I brought you one Yanamana. Yanama Baragatine. Nay long Kuno Jumina Pana, and I said, be man, if I break a mafia, Panyalo. One head on the Clarilla, even Dinamo, not Bangaco. Commando over there. Begeto ayane, Karimo, Babu Susan Donny, Susan Yurate Pelai. Why you didn't Donny? They were going to join the Donny, was going to take your way near Paramico, to us, the Coro Jamo, Paragam over Yona. Caneto sobrandita y ahora sí, sobra para mandar de otro para la pauli. Haremos caneto sobra, catro no me hizo guadra, habrá que aguamar una cadera con el que no son para por el caneto de la quieren ver. Que la manita acá. Otra vez te pego, catro no me hizo guadra, ya para el. Vamos para cima, ojalá que sea. Para me tenga que ver, cara que se ve con fuera. Ni aye, amaja, amambo, ngania kuni ba fona, la se poro ra kola ngolonti. Karemo, supe na kaporoba ya, sutu ko moni tomote. Ni pe meloni na do, ni fonyo jama kila me. Ni pe mejero do, ni kenye. Kore pe na por kono do, ni kenye. Para kono mara mi ne polo, forma so talando. Kono mara mi ne polo, ne pa talando. Kono mara mi ne polo, kane talamenta da de la molona de. Karen, kami alay nyana jauh tokot kakak jauh nyana je. Barakat bali nek barakat la cikili. Note sasani me akli jigi neka orodara flagera. Fuseni Sidibe, Kadijatu Jalodi, Fuseni Sidibe, Musa Sidibe D, Fuseni Sidibe. Demiseni fitini asignedo la troka abashidom. Ava Karime, Kotita Roja, Abi akli jigi jinatigi demiseni wala tambala Jonido, jinatigi Adama orodara dugukolo sanfɛ. Nafani deni Isa Kone de, fana jara deni Manata Traoré de, a barika ye moto la ka di jeli Abdulaye ma ko n ka yala ka n ka diɲɛ yala. Français balimanche soma français asigile do ya mobile au débat soma français ayi senefo kamere do de ataya ni karim awa suina e joli flé jama flé dié bébé ka lajé farafina ni farajala benya bala media obian benya bara bon fo kanere yi lakli amako be fedo la ibulu nejele Abdulaye yɛrɛ mako bɛ fɛn dɔ de bolo o tuma na animateur bien o fana nana kun ye aw de kama ye Karima kuma tɛ caya. Jeli Abdulaye an b'i fo an bɛ nabaga bɛɛ fo kɛnɛtigi yɛrɛ bonya b'a la Ala ka abu nafaliden a ye bonya b'a la n'an y'aw sigilen ye ten dɔrɔn foyi lɔgɔ tɛ don anw na fo an k'aw sitana wuli a b'an sɔn de. Sunguruba nɔfɛ tugu ye muso ko ye n'i t'o sɔrɔ n'i ma fara la i bɛ k'a ka saraka minɛ la ye. Karim n'i ye sunguruba sɔrɔ bagan min na so de ma diya a la n'o tɛ a dun fɛn tɛ. Gɔnifɔla bɛɛ tɛ animateur bɛɛ tɛ jeli bɛɛ tɛ nka animateur dɔw ni gɔnifɔlaw dɔw ni jeliw dɔw de ye somɔgɔw ɲɛ don ɲɔgɔn na n'o tɛ dalu tɛ bɛɛ bolo. TikTok ni Facebook de somɔgɔw ɲɛ don ɲɔgɔn na n'o tɛ bɛɛ ma kalan kɛ. E t'anw bilasira ni fɛn dɔ ye an k'a kɛ somɔgɔ sama ye wa. E da sɔgɔ ba fani. Ko ni. Ko ni soma ko nangaraba kulo ti ja. Kada reke dan sɔgɔ kini ko. Ko ale ka foli bi kɛnɛ ngana kelen-kelen bɛɛ lajɛlen. Donso somaw jinɛtigiw moro dɔmaw bɛɛ lajɛlen foli don. Kalatigɛ fila b'a kɔ a ye.
kale kalandeni jini de aywa kama ke komi na fa ale bi fedo ka teme kene beka ko kanu de alila se kene nga ko kanera alila uli kale tina fen fo kanere e ma de ka fen me nyona me ko kuma ti cha wa amfle amakalo do adila ko mauludo kalori do koni ala sona sini ki kale soro la afia bugu kale bi mauludo kalo daga dima ko o daga inti bo kalo were ne mauludo kalo te ko a kalo lamsa folo a flana a savana ko no temena ka bankat saka batugoni koni mai doni ke nyumana ki ka doni ke doni fanana ko ale bi sejo marto dima amarto lamaga amarto awa ko jugo de mino nyi yo lu dara ki ka jugo ko china ama fa jelu ko pare dara se ba kale bien ko ngone ko ne jere abla yara dara se kemenani met bien ane matero bi awo e janto la ko so ka madola kadere koko cham ene aleche gido konana na kibo kalama no te kumana nga olo karamo basigeli do kosobe kabsa ka ale de defendo kabsa ka o fana bsa ka chen nga ale jigi semero kan kosobe ale bi doni ba yorodo onia ta kale ma fedo aspect kone aleta ko alema fenno ki ka jati mene ka fa tasma de bibolo aha idan so ini ko ajara na fali de toro aspect ay sra de no kama janati baba abija janyo magoya suina makar nyona abillahi sinase efana sigile do billahi ya e hakki sigina fo ngomira la mode suina be fale fe dollar sabu nere ti faria ne nyama danga nauka frere nam dogla mene soma awandre ya namane soma mabna kenya kona kifu wani bara dogla mene koma awa abla e manadile Kanyangra mongani surabaro kona kifo yoti dugla mene saba ne tele saba ma pinde kitera dugla mene saba tele saba ma wa pinde kitera sabi monde abla ya nana tu clada kasoma ya tawada ya la niti soma ya dunia na ibalo e kujula ka dunia tawada ya la kamata ya la magaye ani ba ya kujula kamu tawala ya la nita tigi
yalla ko jula da o be ablase mala de Burkina o ti be ablase mala Bade persona ma qui est so mai Signor persona ma blesse ma qui est so mai e jula mo persona ma blesse ma qui est so mai Kalugule kam persona ma qui est so mai Kampe kam persona ma blesse ma qui est so mai Debu kam persona ma o qui est so mai Dorla kam persona ma blesse ma qui est so mai Ngaka mo ko dola irela ni dati e dunia ibala yugo la Podera karamo genne so e ma janya kame able yeso mai Ka so ma do da yala ni te so mai tiero ibala yugo tula Era tanti to na ngole adanne vale vida Chao te querene, domine come to la grana. Hey, I'm gonna Imagine game, nesira manam. Nakabura mate na kalia. Kono posso me dai, yang mani mate dendo ni. Kare mane pore te koroto fene. Habla yang mana dia de korobola. E pero la kolongola te foni ande me soina. Somo ene so. Habla ne ma na dunia. Ngo mo yoni mo kolon te kreni. Mo ko mane mo yoti kreni. Mo wa mo kolon mo bare te bare te kreni de. Ne di e ko la me Burkina. Kadanya te kai shiba janya sura e kolomba kai. Ogoto ke manga bless soma. Burkina kona ya nelo ke manga bless soma. Oto na te la meni. Ole ni be manga na. Soma manja bede makoya soma. Chanti ke manja ta rote be ka so. Wati be embela. Dalu be ne ma e o ya de. Soma ya ben bi ma dronde. Chaya ben mi mo de la harapoi. Habla soma e parola kolon te fenanda mena soino. Meste la tanto. Ah, da kai sima mata esuba. Kike soma e konwa di be ka do soma black sili. Kike soma e bese na taka mana soma black sili. Kike soma e bese lonse da soma black sili. Keke soma de fanefa musonyo manjibulo soma black sili abele ega soma ya kona yene beso mona antiule musongo jorotila bulu nyama ko jorotila na borgo jorotila ete meto wala lu kono bobo kono ma mobli se saba kando masa okamoke ya sakade kana demo okera jembo gonya oyenda ila ko dugo abele yo Sina kuma manjane bulo karma bena ko bekane ga koroto den koroto ne beme ke boyan bareka da kan robatan sigere wa ma ba fu ne bulo so bareka wala wa ma ba fu ne so bareka wa ma ba fu la kadere yolo ne bi manga Etirikani jatigiche Ablaye Soma Ablaye tawafele pe suena ko kumati cha wa ko pa micro de alema aba dandire sassa Sama ko
ye ba tunu ko ngolo toro ma kaka dan so kan ko bolibanga de tamba so ko ko bali de fay na folo di sasa drasi bafla animateur bafade ma ko animateur bafade drasi bakeli ne jeli ablere bakeli kaka barika ka jaraye fo ngolo du ko sanfe o ye ko du mino sona ka ko testri ka doni ngini même musodo ni obla na be fagati ne fagara parce que quand tu sens baga le be agla baga te fa me jule sa mo ko kana yiru kana sigora ba ko mana bon anga nyongo nyini nga kortier la fo so to ko nyongo boni kortier mo se di fa fa mane talo yeto kuma chama kada ne ku dole banche ne ga shinyana kono lo ni ni mo ya yi kuma mina ole chama kuma yi me chama kuma lo mais ni tu kuma lila kada de ka goni fone kada goni ba son ala to ne fe wulanna na ka na yo ne kada ga mo so me dana ne to fo nyana mais alu yere animateur e joli mo nani wa kalengele meno dioma amo nani che folo e wa ko de wa fla di kam wa fla ma barela ne na ke wa nani se amo nani ode mais kada go ne ba le son mais kala do yere bien folo ka kada le son ne ka son ni Otoy, bon, ne be mo yere ngo. Caméramano, papa de yere wulu fonte fa kale son. Ati fa kale son. Donc me kalando be wala kale son ne kale son. Ba ko mona ge. Ada so ngani go ne be ota diama. Kalando me kale son ne to son folo. Ota ne ka kale son folo. Ya fa mo. Wala ba bi galwani kala ni ma wadi ma wati lo. Me kale ne ku dole banche, ama baraka ne ku dole. Ada so ngani go. Aywa anyena technicien ko era ko fo ma joli ti ye jama mina ni spidro wa fe daraso ne ga konti okay baste animateur o mino joli fleur ino masa Aku ni número berapa? Oh, mau sabanin nana. Lagi ko? No, live today. Lagi. Mostly wallahi. Ada tu. Nala sona. Ni mau jadi banyak sakura. Ne me lai ya sanjo le menere. Habla ka kaladera Rashidin nama. Akramaga prévu pour dire Mogonyana. Attends là, il y a ça. Je m'en vais de la barrière bagage ou de la fine à cadre le quand non, il n'y a pas de gagner. Kalandeu. Karamɔgɔkɛ filɛ nin ye face à face ka gɔnifɔla filɛ aw yɛrɛ filɛ a ye dɔnni min jira aw la manamana tɛ a ye min fɔ aw ye wɛrɛ tɛ manamana ye a y'aw kalan min na o fana tɛ manamana ye o tumana sa a ye gɔnifɔla jaabi karamɔgɔ tɔgɔ la namu. Ayiwa k'olu ye kalandenw ye ko kuma ka gɛlɛn. Ko ne karamɔgɔ kumana ka ban ko kuma t'olu fɛ kadari ko ayiwa ko a bɛ ɲɔgɔn bolo k'a mɛnna k'a ma ko nka a bɛna ɲɔgɔn dɔn k'olu ka karamɔgɔ ka dɔnni ko politiki t'a la ko n'i ko dɔnnitigi o k'a bila soma don kolo k'a bila kɔnɔ ko n'i y'a ye olu kalandenw bɛ k'o sago kɛ ko sigi karamɔgɔ kɔni k'o kuma tɛ tugun
ko ne kalanden jamalen k'i b'a sɔrɔ ko karamɔgɔ de bɛ ko ban ko animatɛrɛw ko ba naani darasi ba kelen ko ka fara jeli Ablaye kan darasi ba naani ko ka Kadɛrɛ sɔn darasi ba saba o faralen ɲɔgɔn kan darasi ba 7 k'a ka ban karamɔgɔ bɛ ka wuli karamɔgɔ bɛ nana ko technicien bɛ yan k'a ka hakili t'o la ko sigi kuma mɛn na asbi ko 400 bɛ yan ko ye manden fɔlɔ animatɛrɛw ala kana aw ɲɛ da nafolo kan ne b'a dɔn a tɛ wari bɛɛ seconde min o tɛ ne minɛ koyi kɔrɔtɛ seconde min o tɛ ne minɛ ayiwa ne ka fila kɛ hali de b'i ka kɔrɔbɔrɔ kɛ bukuma